Ami cɛ ka di kojugu wallahi ko Mali ka di tɛna kɛ kunun kuma ye nka o tɛna k'an ka bi kunun kuma kɔrɔ don n'o tɛ an ka bi tiɲɛ to ye dɛ tiɲɛ kura tɛ bilen tiɲɛ kɔrɔ fana tɛ ayiwa ala k'a diya Ami o se bɛ jabaru wahidu ye bɛɛ sɔn masa ko don wallahi so fila masa se b'ale ka yɛlɛma don latigɛ ko bɛɛ la tiɲɛ o kumana so fila masa yɛrɛ tilala baara bɛɛ la nka sabu i k'a dɔn k'a fɔ a b'o kelen kelen falen ala k'an ta ka ala sabu ɲuman ye Ami inshallah ala ka sababu ɲuman kɛ jamana in ye Ami jamana in i k'a dɔn k'a denw bɛɛ kelen ma Ami so fila masa n'anw y'a tanu k'a barikada a ka kɛta bɛɛ la sanga bɛɛ la kɛnɛ bɛɛ kan jabaru wahidu n'ale tanuna rasulu bi tanu k'a barikada ni ka wale ɲuman dɔn tiɲɛ nɛɛma ni kisi b'a ye ala k'o jiriya kan Ami yusu k'an masaw sɛbɛkɔrɔ fo an tɛ se k'u sara yɛrɛ t'an bolo wallahi o ye foli ni tanu ni barikada ni wale ɲuman dɔ tɛmɛnen kɔ dɔw de bɛ kɛ hali bi ala k'u bolo k'an siw je an kɔrɔ Ami a banakɔrɔ basi kura kana si sɔrɔ jango ka tɔɔrɔ Ami minnu bi tiɲɛ so badabada dali k'a nɔgɔya olu n'an ka banbaatɔw bɛɛ lajɛlen ye Ami yusu ni sanga in na kanubaa jama ka fo k'u barikada k'u ni cɛw ka kanuya la tiɲɛ sɛgɛnbali ɲinabalo an b'u barikada faso kɔnɔ ani faso kɔ kan tiɲɛ an bɛ min dɔn an tɛ min dɔn ko bɛɛ ni ɲankuma ka bɛn ni sigiyɔrɔ cogoyaw ye tiɲɛ o kadara kɔnɔ kanubaa jamakulu ye fila in nka a bɛɛ ye bara kelen kɔnɔ kisɛ ye tiɲɛ filɛbaa jama ni lamɛnbaa jama an b'a fɔ k'u bɛɛ ka bisimila kunnafoni kɛnɛ kan tiɲɛ k'u bɔ kunnasiri kɔnɔ an fana b'an wasa don fasiri sɛbɛnw kɔnɔ kumaw de la tiɲɛ o kelen kelenw bi sugandi o na k'u garijɛgɛ ye tiɲɛ tulo ɲɛgɛnɛ jɔko ɲuman ni ɲamada ko ɲuman yarabi ala ko nɔgɔyaw ye Ami k'a lase ko ɲuman ala ko nɔgɔya an yɛrɛw ye Ami k'a mabɛn k'a cari suya kolɛtigi ni nɛgɛ sujurutigiw don yusu tiɲɛ ala ko nɔgɔyaw fana ye Ami tarawele marhaba basi tɛ ba ni denmisɛnw na darasi tɛ alhamdulillah marhabani alhamdulillah i ka kɛnɛ kɔni n bɛ ala tanu an min ka kɛnɛ yɔrɔ si t'a la gorobinɛba ye nɔ a bɛ Sajo ka kɛnɛ basi t'a la min ye a kɔrɔmuso Awa ka kɛnɛ nafolo bɛ yen basi t'a muru la ka awa min ye Badara fo Maadu fo ka dɔn ne yɛrɛ ba o bɛ ne fa fɛ yen ɔ min ye ba tɔgɔma ye o bɛ baara la sisan n ye bɛɛ fo sa awɔ bɛɛ ma fo Adama ma fo Damisi ma fo Jo ma fo ale de ye Adama ye wa n'i m'ale fo Janjo b'a fo Jo wa awɔ Adama de ye Jo ye a tɛ sɔn tulo ma dɛ Sara Damisi Jo blogu Alfuseni Sidibe ko k'i ka fara Adama Kulu ka Jo de don a fɔ Alfuseni directeur wa a fɔ a ye k'u ka Jo ko bluffeur don fɔnba ko ma kunu ko sibiri nata ko sibiri tɛmɛnen k'an hinɛna polosiw la ko mɛ k'an ka ŋɛɲɛ ɲimi ko ka i k'a dɔn jɛ ka optiki kɔnɔ sibiri nata ani Jibi Jalo n'a ka cɛdenw bi kari ɲɔgɔn na a don Adama bɛ na sabu a terikɛ ye Jibi ye wa a bɛ jouer jɛ ka optiki fɛ dɛ m'o kɔni f'i ye minɛ cogo t'a la dɛ maa t'a minɛ balon t'a la dɛ kabi kelen n'a yɛrɛ Jibi ye a bɛ balon bila ayi k'a minɛ Jibi de kama n'a ye fɔnba ye président n'a ye fɔnba ye min d'a ɲɛ kan Bɔkari Sidiki fɔnba Adama bɛ boli Gaston Kante bɛ a b'a jigi k'o ye Gaston b'a bɔ bolo la n'an bɛ Gaston na hali o kuma Isu kɔrɔ basi kɔni tɛ yen man tɔɔrɔ si tɛ yen alhamdulilayi min ye nɛgɛw karafe Awa Tabili Ture réalisation ye ale bɛ yen baraminɛkalanden bɛ yen n'o ye Abubakar Danbele awɔ Moro min ye nɛgɛw karafe arajo taa sira fɛ Moro an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn kosɛbɛ Moro n'o bɔra yen an ka taa difu la ka a fana fo min ye cɛnin de ye Bubakari la sɔgɔma in na dɛ Bubakari bɛ yan daw bɛ ci dɔw ɲɛnabɔ la bɛ ci dɔw ɲɛnabɔ la a se mikirikɛla de a se mikirikɛla Makenzi ale bɛ min ye nɛgɛw karafe an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn difu la Bubakari Jara Moro n'o bɔra yen Jamadugu Kɛfa Moro Kɛfa Kuale o ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye aw ka dɔn Awa Kuyate Keyita ale bɛ min ye aw ka dɔn secrétariat la ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn man tɔɔrɔ si t'i la kɔni ayi o kuma aw ka dɔn Bandaw min ye kunnafoni fɔlɔ ye n b'a d'i ma Asimi Goita n'i y'a di a diyara n ye wala de o de don Asimi Goita n'i y'a di a diyara n ye n bɛ foli bila Maliki Jalo la n'i kumana tuma dɔ la dɔrɔn ça fait ne yɛrɛ ye dɔrɔn hakili bɛ taa Kawo Jim bɛ ka kangari da quoi
a ka di ye ka atténiser o ka di ye ni ka jimiliser quoi. Est-ce que tu comprends un peu ce que je veux dire? Oui, Mamadou Igor Jara. Voilà, il be igoriser mbo fana feka. Il be igoriser mbo fana feka te ka jimitiser ma ka quoi. Ya fa moi. Ndezari. Kana zanga fe manzanga nyote mi. Kawjimi garambado ne ndi garanyi. Garambado. Abe député la ne te député. Ya député tere. Député la digo. Wala. Kuludo abe kuludo la. Wala. On ne dun to la. Ne re ko ngondo fe ngwal na dira mantafe. Ayre madine ma fana ne fana masoro. Imaya. Chantia. Ngamuno ya soro lu kerafe. Wala madi. E banzanga nyo ba nye kele unya. Ni banvla ko dongele banvla do nay. Ni ra digiran la. U ka muso in fana to ato janfa o be kele jala mami. Akele ya. Akele ya. Don fana janfa. O kele tondigi chaman tara ko Marcelin Gegerebe. Ay o be chef de cabinet adla. Ale be chef de cabinet ala ke. Ate cabinet nyamate ya. Anga ale kumbe mabino na akuto kele la. Kumbo kele la. Awo Marcelin Gegere fana kumbo kele la. Ale ko mamunu mbora kata mabura makama ko ka bona jiguluka. Kuma nga minani kulonyede. Abana. Nga ambebia. Ambebia. Wallahi. Abarka alai. Ala ka ngunda ja. Amin. Ni ama ale be ni joro ina. Do de sona. Che. Ba. Ngoni do kunye sumala wa so do de tabe klela. Wallahi. O chogo do. Wa kabe ala yere jinye da do de bi bogo noni na bogo barake do na tunobo. Ndesani. O ko kabe ala jinye da ko timbabi magwambala e kuma indeni. Wallahi. Ima chokorba gwanza kuma foni. Ndi chokorba gwanza mona ko. Temani fasiri. Temani fasiri. Yusu ikaro ka fo amble bla kungeti magwanye. Bela jele chokoro bena yere ka fola. Ni ala ka je indicateur de renouveau. Mba leta kamole ni kalmu menyo na tuku danyekele do. Danyekele nongonkari ko tourna aktara na nyen nongonkar labi kuma beki nongonkari chugo do ikana na dafride sabu daki abole do ni kalmu ye kan nobla ke danyekele kono akoba makodron teble ngui ayi ko minye ikado ka fo franci jamana uluka ulo masiri taba munumbe on fe yanno ku nambe ondele ondeme anga kelela ka jamana kuma bo alala ko uka ko ka kele kuma la sigi yoro chama hakaja ba makwal na so wulika joke ba uluko ni mbora ku fari fanjugu bo minye ikado jinye fanwara fe yango faraje jamana ufanana yusu ibaye ka fo ka ko ka kele do ikado basane kwe magele ne beni ngwe munumunu salo odala kwe yusu ibaye ka fo ko ni yete mineke femi ye faraje de ere woloye keme jole na ko biduru ni kele ko oluko ni kanu vende uka wolo masiri taba ka to sahili ngo konna la ya tuni o kuma na minye ka fo ku nana kabi ba fulani tani flasa la nyini mino okera o kuma na ku kana aunde meka keleke no jatke wale ke ba tikla mo ka keleye o kuma na yusu ko igado ure ka jamana ade keme jole na biduru ni kele ko oluka nu vendo ye tuni o ko chama ya anyini o kuma na uka ikado jekulu mimbe no nyeshiri no ko gango nyana bolima adola ko ikado ka fo ko commission des affaires étrangères et de la défense des hautes assemblées olu ye ikado siga kuma ka ko kuna sénateur olu fana ye ikado ako batri ni nyonche kunu ulakle wati ula ibaye ka fo ko femi ako ye ka ko ngara jamala ko ye jamala da don kuma ye o kuma na ko faraje ube ikado bara mina on ve no euro masiri tabaw ka wuli ka joye saheli jamana ko nala ko ma baduru ani keme ko bede be u ka chedeuna aywa yusu ko mi u ka ikado yoro mi be no chambre hoti ko o famba o yekini ve mawi ikado kini mulo mawo olu ya lanyini ko fe mi ikado ni ngo nyesa ko kuma na ko fe mi sangele ko ikado ko ulu ka lanyini ka be sangele mbo u bala ko kasiki ka kuma ken ngo kuna o sigi ka kuma de bi sena bi o kinimve mauka la nyini ko de ka wale ya bi yusu ko gouvernement ale ikado ka nyila nyini ajabi kangania siri ikado ka fo ku ka mado fana blaka na uka ikado ko kologria enve ali binaka bia uka manyema mimbe no wolo masiri taba ka nyema e Florence Parly ale nani pari enve o temene ko minyi uka ministry ale de uka ministry wolo masiri taba ka ministry uka jamana ni jamana wala che kuma fo ba no ikado ko chef de diplomatie Jean-Yves Le Drian aywa ale fana kado ka foka ale fana nana zole da yusu ka be kunye munye uka fere munun tigele do saheli kungo konnala ya chogo mina ikado kano kologria ninka ulafaza kolu na kunkera oye o jamana de undume ka nyini ko ulu masiri taba ku ka segi o kuma na yusu kibaye ka foku ka senateru o famba olu fana ya nyini ikado ka foku ma foku ku ka ulu masiri taba be sama ka bo onve malla yande senateru ka la nyini e jumenye olu ko kuma na ku ma fo jamakulu
u ka wolomasi taba bɛɛ ka taa ko nka minnu bɛ yan nɔ k'olu k'u dabolo falen u k'u ka kɛlɛbolo falen ani jɔse k'u k'o falen o ye sénateur ka laɲini ye k'u ka yɛlɛma don u ka taabolo la o kumana Yusu ko de y'a to sa ko sigi ka kuma min n'an bɛna to jɛrɛba kɛ farafinna tɔgɔla jɛrɛ don n'a bɛ kɛ saheli jamanaw ka ɲɔgɔn kunbɛba ye Faransi yɛrɛ a bɛ y'o kɛnɛ kan i k'a dɔn dɔgɔkun nataw la o bɛna kɛ Cadi o duguba kɔnɔ n'o ye N'Djamena ye o kumana Yusu ko a kuma fanba k'a bɛ sɔn ka boli fɛn min kan o ye saheli jamanaw olu kunkan ko kibaruya ye ko nɔngɔnkari k'o na kɛ nin kɛnɛ in kan ye koyi o de la dara taara n'an ye nɔngɔnkari la o kumana ko nɔngɔnkariw de na kɛ nin kɛnɛ kan ye ko fɛn caman na batiri ni ka bu ni kolo bɔ ɲɔgɔn na a ko kuma gɛlɛma yɔrɔ minnu bɛ yen ani ko gɛlɛma yɔrɔ minnu bɛ yen ko i k'a dɔn ko dana don nin caman na nka gɛlɛma yɔrɔ dɔ ye mun ye anw ka jamanadenw y'a kanu k'an ni jadimaw ka sigi ka kuma o tɛ Faransi kanufɛn ye Faransi y'o ko lafili ko olu ma jɛ n'o ye ko o de bɛ se ka kɛ gɛlɛya yɔrɔba ye i k'a dɔn nin jɛrɛ in kɛnɛ kan N'Djamena Dramane Alu Kone Daki a ka nɔbila sɛbɛn ni an y'a sama ka bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ daɲɛ kelen don ani mo ka bidon bɔli Moro ala k'an sutura jamana ala k'a basigi an b'o de ɲini n'o tɛ dɔ kɛra tenza moro n'an ma ɲɛ ŋɛnɛ bɔ an ka sa an yɛrɛ kɔrɔ dimi bɛ ka don an na don o don wa dɔ dun bɛ fara ka fɛn ti bɔ a la dɛ moro soir de Bamako an b'ale ta min ye ko kanidabaw moro aw ka dɔn k'olu kɔni bɛ k'u ka marifa jɔsɔn ni dɔwɛrɛ tɛ kalafili min n'o bɛna kɛ san 2000 ani aw ka dɔn ni a tɛmɛna ɲɛ e ko a tɛna kɛ san 2020 nka maa tɛ ko cogo dɔn olu ti marifa jɔsɔ ka taa kungo kɔnɔ fo dugu kɔnɔ yan ayi kalafili marifa ne b'a dɔn kɛ o jɔsɔ kun ye mun ye kalafililaw ko tɛ yan k'an bɔ baridi k'an faga o tɛ u k'a jɔsɔ u bɛna an jɔsɔlen fana sɔrɔ yan moro partibaw wulila min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la fasiriba Laya Jara ale kɔni ye dɔw kɛ aw kandidabaw ye a dɔw ka parti kɛ partiba ye nka ko nga bɛɛ n'i ka faamuyali bɛɛ n'i ka faamuya nga dɛ moro nga bɛ kuma la min ye wulikajɔ kɔni kɛlen don min ye ninnu ye aw ka dɔn an ka kandida minnu bɛ yen moro n'olu b'a fɛ ka kala don kalafili la n'olu b'a fɛ ka don a cɛma yɛrɛ moro a galegale min ye aw ka dɔn Sumeli Boye Mayiga min ye aw ka dɔn n'o tɛmɛna ka bɔ yen mɛ Fuseni Amiyon Gindo moro ale fana kɛ bɛ ka wulikajɔ kɛ ani ka dɔn Musa Mara ale fana kɛ bɛ ka wulikajɔ kɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye aw ka dɔn Sira o ma ɲɛma n'o ye Mamadu Kulubali ye min ye PDG Sira moro aw ka dɔn awa min ye ale fana kɛ bɛ ka marifa jɔsɔ min ye kalafili nata moro bɛ se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ cogo min o jɔyɔrɔ bɛ se ka ngolo fa min ye fasiriba ye a ko aw ka dɔn min ye Fuseni Amiyon Gindo ye ale kɔni kɛ bɛ ka wulikajɔ kɛ caman bɛ kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ min ye aw ka dɔn Musa Mara ye ale fana kɛ bɛ ka wulikajɔ kɛ caman bɛ kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ min ye Le Tigre Sumeli Boye Mayiga moro ale fana kɛ bɛ ka wulikajɔ kɛ moro aw ka dɔn taama kɔni bɛ ka kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ nka min ye aw ka dɔn PDG Sira ye Mamadu aw ka dɔn Kulubali Kubayi tɛ ko Kulubali n'o tɛ a ma f'i ɲɛna ko Kubayi dɛ Mamadu Kulubali moro Sira PDG k'ale kɛ bɛ ka wulikajɔ kɛ ni maa min filɛ nin tiɲɛ yɛrɛ la aw ka dɔn min ye ko Kulubata Sira moro i ka dɔn a b'a fɛ k'o ɲini nka min ye nin ko bɛɛ lajɛlen ye i bɛ ka fɔ aw min kabini sisan maa dɔw kɔni ka dɛmɛ bɛ ka se nin ma min ka bɔ aw ka dɔn jamana kɔfɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye aw ka dɔn PDG groupe Sira ye moro aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko n'i ye jateminɛ kɛ k'a lajɛ a ka nɛrɛ kɔrɔ kɔni ɲɛginen don o maa bɛ se k'a fɔ sa min ye aw ka dɔn ni maa kofɔlen ko tiɲɛ yɛrɛ la ko a na se ka jama o wuli a nɔfɛ nka min ye ko ye sa ni maa min filɛ nin i ka dɔn ko awa min bɛ gɛlɛya bolo min aw ka dɔn parti aw ka dɔn t'a bolo ko yalima ani ɲɛ ŋɛnɛ bɔ adama la wa min ye kabini sisan balaka wuli kɔni bɛ adama kɔnɔna na sen nɔ kunbere nɔ wulikajɔ kɔni bɛ sen nasaga ani waati min ye Alpha Umaru Konare ni hakili b'a la waati min na o bɛ taa adama kɔni a tora a bɛ wɔɔrɔ adama a bɛ de ka da kolonji ni ka filɛ kolonji min ye kabini o kuma ni parti min n'a yanga kun ka bon ni parti bɛɛ lajɛlen jamana kɔnɔ parti ba minnu bɛ farafinna moro an bɛ se ka ANC fo la an bɛ se ka aw ka dɔn aw min ye adama kɛ filanan ye nka a bɛna taa adama kɔni a fɔrɔfɔrɔla dɔɔni n'i hakili b'a la bangena kojugu fo k'a sɛgɛn
a bange kɛ dɛ nga bangena dɛ ade ma bangena fo k'a sɛgɛn ni hakili b'a la ma jigin a la o san 2002 min ye a ka dɔn min ye Ademakoroni k'u ye wuli ka jɔ kɛ min ye k'u ka dɛmɛ lase Amadu Tumani Ture ma min ye a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a waati ɲɔgɔn janfa k'o dabɔra n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye a ka dɔn Ademakoroni waati min na san 2018 kalafili n'o bɛna kɛ Ibrim Boubacar Keita a ka dɔn ale ka deuxième mandat n'o ye i ka dɔn a ka san 7 filanan ye muru o min n'o bolo dara min Adama ye k'a fɔrɔfɔrɔla o fana waati la dɛ min ye a ka dɔn dɔw kɔni ko parti belebele ko kɔni kana kɛ a ka dɔn fɛn ye min bɛ a ka dɔn dasumusumu kɛ yalima i ka dɔn ka kɛ buruburu dunna ye k'u ka cɛbɔ kɛ a y'a yɛrɛ bila o minɛ de kɔnɔ n'o tɛ o tɛ o tɛ a y'a yɛrɛ de bila o minɛ kɔnɔ o min kɛra muru o kɛra sababu ye k'a dɔn ka fiɲɛ don Ademakoroni na o ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye a k'a dɔn n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ min ye maa dɔw bɛ yen olu ye wuli ka jɔ kɛ bi koyi k'a dɔn min ye Adema ye ko n'a min ye k'a dɔn a perezanya n'o ye parti yɛrɛ perezan ye ko n'a ko dabɔra olu kɔni b'u ka bɔ dɛ Adama Numbuga Jara Sikaso bɛɛ ka kan la o fana bɛ sɛ in place nɔfɛ an ka min ka kulu tɔgɔ ye ko Sira o bɛ sɔn ka Sira bɔ n'an ye ale ka kulu in tɔgɔ ka di o ka kulu tɔgɔ ka di Mamadu Kulubali nka Kulubali lama in de dɛ n'o tɛ Kulubali min ye ko n'o tɛ tɔgɔ min b'a ka kulu la ko Sira n'ale sera ka Sira bɔ n'an ye a bɛ diya nin ye Kulubali min ye ana kɛ ni nin ka farin dɛ u ka farinya dan tɛ maa fa ye a fɔ k'a fɔ ko maa fa donso Kulubali farinya dan kɔni ye maa fa de ye n'o tɛ ale sogo faga tɛ cɛ farinya ye bilen nka maa fa o fana ma kɛ cɛya ye bilen koyi sabu sɛ fagali kungo ka gɛlɛn ni maa fa ye Mali la bi i tɛ Kulubalilakaw to yen ne ma fɛn f'u ma koyi u ka girin jamana in kɔnɔ bi dɛ ayi ne bɛ k'u mankutu de fɔ ne y'a da u la mun ne nana sɔrɔ nin bɛ fɔ a ma kɛ ɲɛna dɛ u ko Kulubali Mansamoriba ko Kulubali maa fa donso ne de y'a fɔ m'a fɔ maa dilan n bɛ ka segin fɔtaw de kan boro ni nin dara nin na kɛ Kulubali jamana jɔla ye an ka Sira bɔ n'an ye a banna an bɛ Sira kɔ muru Adama Numbuga Jara ale kɔni ni dan bɛ a ka dɔn min ye Cɛmɔgɔ Sangare min ye o jɔyɔrɔ kan ko nka Cɛmɔgɔ ma ka kuma laban fɔ fɔlɔ muru ni wuli ka jɔ kɔni bɛ yen nka min ye Kulubasira jɛgɛnen do koyi Kulubasira ni i t'a dɔn fɔ n'i y'a minɛ Basigina bɛ Kulubasira dɔn a b'a dɔn ni bɛɛ ye Basigina Kulubasira gɔlɔgɔlɔnen don dɛ ye ale tun bɛ boli ka Kuluba yɛrɛ de y'a ye finalement a y'a jɔ ani Gawusu Magaji a giriyara o muru nin ko kɔni bɛ sen na wuli ka jɔ kɛlen don nka muru a k'a dɔn min ye nin maa kofalen tiɲɛ yɛrɛ la a k'a dɔn n'o ye maa ye Mamadu Kulubali n'o ye Sira PDG ko tiɲɛ yɛrɛ la k'a kɛn bɛ wuli ka jɔ kɔni k'a ni sababa bɛ ka bɛn dɔɔni bawo a k'a dɔn ko jama kɔni bɛ ka cɛ a nɔfɛ nka o ni Kuluba ta ko kelenw don wa ni buruburu b'i bolo jama bɛ cɛ i kɔ u ye nin kɛ sumi la a ka hakili to a yɛrɛ la dɛ Ala ka hinɛ champion na u ye nin kɛ a ye nin fɔ maa caman ɲɛna dɛ a ye maliden ɲini k'a dɔn n'i kɔni bɛ fɛ ka Sira bɔ ka n'a maliden lajɛ i ka Sira bɔ sen fɛ dɛ n'o tɛ n'i tora k'an filɛ i ka Sira in ti bɔ wa a banna a fɔra a banna muru Sumala Sise Ala k'a da cɛ kun don min dara k'a ti da cɛ si kan min dara Sumala Sise kan janfa min dara kan a yɛrɛ kɔrɔmɔgɔw ni yɔrɔ janamɔgɔw a ka ca banna k'a janfa ka ko sugu bɛɛ lajɛlen la ka mankutu tiɲɛ labɛn k'a kɛ kan jibi n'a ye k'a mago bɛ sa walahi cɛkisɛya de ye nin ye awɔ cɛkisɛya kan kelen fo ka taa da don walahi manden nɛgɛ alors i y'a ta Gwangwalan i y'a bila Gwangwalan jeli ta ɲinina dɔw ko n'i y'o fili ji la k'o tɛ Gwangwalan fɔ mun y'a se ji la jilafɛn don wa ka da ye wali ta ɲini kan o dɔw mana wuli wali ta ɲini na u bɛ kuma si bɛ fɔ manden nɛgɛ ko la Gangalan ko n'i y'o fili ji la k'o tɛ Gangalan fɔ wali ta dun kan fɔ sa i k'an ka kuma kɔrɔ a dɔ la sa ni fasiri min tɛmɛ n'a ye Yusu annonceur n b'ale ta ni ye annonceur ta Dado Kamara i mɔnfam ale kumalen don a ko fɛn min ye k'a dɔn trésor saradikɛ yɔrɔ ye ko Sena Sumaya bɛ u ka baara taabolo la min bɛ wele ko ciden a ko kuma cayalen don bi dɛ ciden tigɛ a ka ci kɛ ka ɲa fɛn min ye u ka baara taabolo min bɛ ko service ciden ale ni u ka dɔn jɛngoma ɲɔgɔn min ye trésor ye an ka i k'a dɔn wagane
Australie ke yɔrɔ ko minnu ni olu ka ko taabolo u kan ka kɛ maaw ka sɛbɛnw laseli ye u sigiyɔrɔw la n'a bɛ fɔ ko courrier o kumana ko kan ka taa di ordonnateur minnu ma ko bɔnɛ k'a sanni ka b'olu ɲɛna ko ciden tigɛ a ka ci kɛ a kɛko la koyi Yusu ko fɛn min ye k'a dɔn coordonnateur ka fɔ la u ko ko courrier ko n'a nana n'o ye olu tɔgɔla sɛbɛnw ye ko n'a nana n'a kan ka sin i ma ko yan'a ka se i ma a waati bɛɛ lajɛlen i bɛ tɛmɛ k'a senna ka suma n'o ye retard ye Yusu ko courrier de bɛna nabaliya joona na an bɛ ka to ɲini jama fɛ k'a dɔw bɛ se ka kalo 2 kɛ k'a sɔrɔ a ma se a tigi ma n'o kan ka ɲɛnabɔ k'a sɔrɔ ka kɔn kalo 2 ɲɛ a ma kɛ magosa ye wa Yusu ko u bɛ fɛn min kɔni fɔ o kumana ko fɛn min ye ninnu ka ko taabolo ye ko u ka service ko a bɛ ka taabolo bila k'a tɛ ka kɛ ko ɲuman na nin waati in na dɛ fɛn min ye k'a dɔn k'a fɔ trésor payeur du trésor o ka bolo fara taabolo min n'o ye ciden ye k'i b'a ye k'a fɔ ko n'i ye jateminɛ kɛ k'u bɛ misali fɔ ko sɛbɛn min n'o ye novembre kalo ta ye 2020 sana ko o sɛbɛn ko o filila i k'a dɔn k'a fɔ décembre kalo 2020 na ko ordonnateur dɔw ko k'olu ka novembre kalo ni décembre kalo ko o sɛbɛnw ko olu bɛ ka fɔlɔ k'o sɔrɔ sisan ni février kalo in kɔnɔna la. Allahu akbar. Ko yala ko kɔni o ye ko ye min ni o ti ɲa o kumana ko an k'a lajɛ k'a bɛ gɛlɛya ni kasara min lase olu yɛrɛ ma a senna sumaya bɛ i k'a dɔn bɔnɛ min se ordonnateur ma ani minnu yɛrɛ fana bɛ i k'a dɔn a lase u ma n'o ye fournisseur ye k'a bɛ se ka gɛlɛya jumɛn de se olu ma wa ko a bɛ se ka kɛ sababu ye ka tɔgɔ tiɲɛ ani k'a dɔn mangoya fana se u ka nin bolofara in ma o ko mɔgɔ dɔw ka fɔ la u ko ni fiɲɛ min filɛ nin ye dɛ n'o bɛ i k'a dɔn ni service da in na n'o ye ciden ye i k'a dɔn k'a fɔ ko olu y'a fɔ a bɛ siɲɛ caman bɔ ko kala ma don ɲina ka bɛn n'a ye wa maa ɲɛmaw ma foyi ɲini i k'a dɔn ka fɛɛrɛ ni dabali si tigɛ k'a fɔ k'u bɛ fɛɛrɛ sɔrɔ nin ko in na ni k'a furakɛ ko ordonnateur ko olu kɔni dɛsɛra sa nka nin bɔnɛ ni gɛlɛya de bɛ olu kan ko foyi ma kɛ i k'a dɔn yaasa ka fura sɔrɔ nin na o kumana ko i k'a dɔn k'a fɔ ko olu bɛ t'u ko min u bɛ t'u ja min ko mun de bɛ u bolomadalen mun de kan n'u bɛ nin komasina ninnu ta ka maaw sɛgɛrɛ dɛ ɲininkali to min sigira ko i k'a dɔn k'a fɔ ko service min filɛ nin ye o kumana n'o ye ciden ye ko i k'a dɔn k'a fɔ ko jɔn de bɛ k'a kɔkɔrɔma don jɔn de bɛ k'a sutura nin kɛwale jugu in bɛɛ kan o fana to min sigira Dado Kamara nin y'a ka nɔbila sɛbɛn ye an y'a bɔ annonceur kɔnɔ i k'a dɔn bidon bɔli don Yusu Moro independent b'ale ta nin ye maa min ka sɛbɛn ye Yusu Kamara Ndwama Ndwama Moro a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye ale independent a kumanen don ADMSA ko ni Ala sɔnna ma a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la k'u na wuli ka jɔ kɛ a directeur kura min nalen don min ye lutte contre la fraude sur l'électricité Moro a ka dɔn min ye client minnu bɛ yen Moro ani ka dɔn ani maa minnu bɛ yen n'o ye EDM baarakɛla ye Moro olu bɛ ŋanamu min kɛ k'o bɛ kɛ min ye ka tiɲɛni min kɛ don an ka jamana kɔnɔ k'a bɛ taa miliyari 7 baɲanko la Moro a ka dɔn min ye k'olu kɔni na wuli ka jɔ kɛ min ye a ka dɔn ministre ka kuma ye nin ye ani directeur général min ye a ka dɔn Umaru Jara cɛ Jaralaka tɛ siran dɛ tiɲɛ yɛrɛ la nin ye Jaralaka tiɲɛfɔla ye dɛ nin kelen an na nin fana k'a ɲuman ye n'a ma ɲɛ k'i ye Kulubali ɲuman dɔ sugandi an tɛ Jara ɲuman kelen sugandi ka fara a fana kan o fana bɛ ɲɛ directeur général EDM Umaru Jara nin na kɛ Jarakɛ ɲuman ye dɛ maa t'a fɔ kari dɛ n'o tɛ olu a ma miliyɔn kelen maa ɲuman kelen de bɛ bɔ a la Jaralakaw i dangani fɔ n ye k'a daminɛ Mali la Sénégal fo Saralu hali Cameroun hali Ghana i y'a ye dɔrɔn i farati yan ka taa Moro min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye énergie EDMSA miliyari 7 k'o de bɛ taa a kɛrɛfɛ mɛru la n'o ye ŋanamu ye aw ka dɔn min ye ko ministre ye nin kuma fɔ min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw ka dɔn énergie directeur min ye Umaru Jara ye ale fana ye nin fɔ Lamini Seydou Traoré n'ale ye ministre min n'a ɲɛsinnen don aw ka dɔn min ye an ka kuranko ma ani aw ka dɔn an ka dugukolo jukɔrɔ nafaw Moro o ministre min filɛ nin kuranko ni jiko Moro aw ka dɔn k'a ye wuli ka jɔ kɛ kɔsa in na ka taama kɛ min ye aw ka dɔn maa ma bɛ yen n'olu bɛ sigi cogo jugu la an ka minnu na Moro aw ka dɔn n'olu bɛ ka baara kɛ ŋanamu sira kan k'a na tɛgɛ da olu bɛɛ lajɛlen kan. Ça c'est très bien ça. Minnu na n'an ka damandaw ma lajɛ digi kɛra an na sa dɛ. Digi kɛra an na dɛ. A b'an fɛ yan Boki kabini Nabila Musa tile la.
karamalayi Musa kilela i y'a faamu sanu bɛ bɔ kana se fɔ bi ma o jamanaden kelen kana sanu kɔni goromɛti don i kana sɛni don i kana nka i ka bɔ a nu ma sa a banna o ye kɔlɔkɔlɔ ko ye a banna sisan k'a ka sɔrɔ sanu bolo k'a na ne ka bɛ maliden bɛɛ wallahi ka yaala waso tɛ a b'an fɛ yan ministre ni kuma fɔ dɛ ko maa t'a faamuya cogo di Mali bɛ se ka kɛ aw ka dɔ jɔyɔrɔ sabanan yalima Madula jɔyɔrɔ filanan o bɛ kɛ k'an bolo maliden an tɛ nafa sɔrɔ foyi Modibo k'a ye taama kɛ min ye ka taa aw ka dɔn min ye kɔlɔnkɔnɔna ninnu na sanu bɛ bɔ yɔrɔ min na Modibo maa o maa bɛ yen e sigi bɛ sigi cogo jugu la maa o maa bɛ yen e bɛ ka baara kɛ i tɛ sariya kɔnɔ Modibo aw ka dɔn min ye i bɛ gɛn ka bɔ yen yalima i bɛ ka baara kɛ i tɛmɛ ni i dan kan k'i ka lisansi ye a na milila wali cakɛdaba minnu bɛ yen ni jamana tɛ ka tɔnɔ sɔrɔ u kun a k'a minɛ a bɛɛ la jamana yɛrɛ k'a ta sa an ka dɔw ta an golo la ten sa Modibo ne ma se ka min faamuya i buranna sira in na ye awɔ masala troisième pont tɛ yanni ka se yan troisième pont quatrième pont Kayonta ye Kayonta ye e bɛ tɛmɛ masala la i bɛ tɛmɛ masala la yɔrɔ ka taa pont in na ka sɔrɔ ka se pont in na mais Modibo o pont jukɔrɔ la n'u ma kɔlɔsi pont in bɛ bi n'a ma jɔ ni diinɛ ni ŋaniya ɲuman ye a bɛ bin kɛ ayi o tɛ mun b'a la dɔw bɛ ka to o jukɔrɔla ni wɔgɔbɛ ko sanu yera ye ni sanu tun bɛ yen bɔnjɔlaw tun tɛ kɛ banna ye u kana ka bɔ firi dɛ ko maliden bɛ dakamana ko de kɛ diɲɛ don o don ka taa fɛ mun bɛ taa sanu ye n'o tun ye tiɲɛ ye o minnu ye nbɔ in baara kɛ olu tɛna nbɔ baara dabila wallahi n ka dɔ sɔrɔ an ka bɔ jukɔrɔ ye ko sanu Modibo n'u y'a jukɔrɔ fɛn bɛɛ bɔ a kɔrɔ a bɛ bin kɛ a bɛ bin san dɔ la yen maaw ye Bamakɔ file bɛ sanna k'a ba fo ka file commandé ko baji la ko jikɔrɔni dankan na ko sanu yɛrɛ cɛncɛn kan ye a banna la hawla a diyara de ni dɔw ka du kuntinin ka ci a ko senfɛ dɔw bɛ ɲini ka to ji la foyi ma kɛ foyi ye ja sanu yɛrɛ tɛ sanu tɛ la hawla sanu mugu buruburu dɛ sanu kolen buruburu minnu bɛ na ji fɛ o dɔw taratara la cɛncɛnmisɛn na dɛ ma dɔw de y'o ye ka taa dugu bɛɛ giri ka file san k'a ba hali galama a ye galamaw bɛɛ san k'a ba sanu bugubugu kama min ye o kangari ye o dara maaw ye ni maa maa minɛn'a la Modibo a ka dɔn Ala k'an sutura hali bi min ye aw ka dɔn ministre ale ni aw ka dɔn Umaru Jara n'ale ye aw ka dɔn énergie di Mali directeur ye a ko o miliyɔn 7 min bɛ yen Modibo ko bɛ se ka nafa ɲɛ an ka jamana kɔnɔ nka i ka dɔn ko ni maa o maa taara aw fɛ yen k'o de ye kuran baarakɛla ye ko maa yɛrɛ ko ale bɛ min fɔ population ɲɛna ko mun na u tɛ se k'u ka badi lajɛ yalima nin taara ne ye kuran baarakɛla bɛ min nin kɛ kuran na ko a ɲina a ka carte yirila a carte b'a dɔw kun koyi wa a dɔw yɛrɛ bɛ yen hali n'i y'a kuma fɔ tuma dɔw la i mana s'olu kɛ yɛrɛ ka yɔrɔ la u b'a fɔ k'u ka cidenw don ko bénévoles don o de bɛɛ kan ka bɔ a la wa hali an ka facture n'a a sɛbɛnna facture kan ko a payer avant le 7 a bɛ s'i ma le 20 awɔ le 7 bɛ tɛmɛ k'a to a tilabaw bolo ma se du yɛrɛ kɔnɔ n'a ye fɔlɔ wa n'i ma farati olu bɛna d'i ma don min o dɔgɔkun min bɛ da o kan tigɛlikɛla bɛna tigɛ a banna k'a sɔrɔ i ka facture ma s'i ma waati an b'o fana bɔ Jarakɛ a ka hakili to la a banna u y'o fana kuma fɔ ye koyi min ye aw ka dɔn facture ko la ani ka dɔn facture sɔrɔ i taara yɔrɔ Modibo k'u bɛna a bɛɛ lajɛlen centraliser min ye awɔ n'a jari ye hali n'o y'a sɔrɔ aw ka dɔn min ye kuran énergie fɛn compteur ba in b'i fɛ yen u bɛna site yɔrɔ dɔ dayɛlɛ réseau kan i bɛ se k'i ka wari sara ka sɔrɔ hali ma taa mɔgɔ ma taa jɔgɔ énergie da la wa u ka tigɛlikɛla dɔw mana i ka office bulu bɔ ka taa n'a ye o tɛ sɔrɔ bilen fɔ jɔ don fo n'i yɛrɛ taara dɔ san nin bɛɛ de b'a la wa nin bɛɛ de kan an b'a bɛɛ fɔ Jarakɛ ye dɛ yan'a ka don a kow la ye a kelen tɛ dɛ ministre Jarakɛ dɛmɛ nin ko in na dɛ Jarakɛ n'o tɛ anw ka di baarakɛda ye a ɲanina sa dɛ a ɲanina Modibo aw ka dɔn ministre y'a jira k'a fɔ ko kuran o bi feere cogo min Modibo ko n'i ko k'i b'a taasira la k'a bi gɛlɛya jamanadenw bolo Modibo aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko awa min ye jamana ye k'a bɛ subvention kɛ ko san 2019 miliyari 30 o de kɛra ka subvention kɛ subvention tɛ dɔwɛrɛ ye walasa ka fori jamanadenw kan bon a bɛ feere nin na mais énergie k'a di aw ma nin na jamana bɛ nin fara kan walasa aw kana tɔɔrɔ Modibo san 2020 k'o taari jɔ aw ka dɔn miliyɔn 70 ani aw ka dɔn miliyɔn 9 na Modibo ko nin bɛɛ lajɛlen kɛra subvention ye wa ko fɛɛrɛ de kan ka ɲini dɛ min ye aw ka dɔn jamanadenw bɛ lafiya cogo min na min ye aw ka dɔn kuranko la Modibo aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw ka dɔn k'u n'a lajɛ ko sanction de rigueur a bɛ fɔ kɔni n'a kɛra
anake yaro jaralaka mini nyindo kula jarake be do mine sanction de rigueur la Traoré ke be ta deli ika do parenté de rigueur de am Traoré la kawti so ay sinangu atese ka soso ay o de be boala aba blaka da parenté de rigueur ka bo de be boala fo na kero am bo de boala no te ma chama abi chien ma chama mbulu amandu ya ka chien amandu ya ka chien nga adama dinya ni tini mo nga ngale de ka fe meke tini ayiwa basi wa foko de boala dola de wa ministre o jarake o utloba la ko de boala nu sera karsa nga mai nu sera o de ka boala ayiwa nu sera moro mi avocado ni ko bele jelenye directeur général de la EDMSA Umaru Jara ale koni avocado ale ya jira ka fo awamminye mamunu be no barakela jugu munu bu segoro no lu takelu no tieni ko fere ka soro ni bele jelela moro no tabara ka boy mi avocado nyera la mi avocado ko konter ka sorli ka gele mi ko dorete mi obichugo mina ko aka laje solution sugu bele jeli ka soro la no ta amanogonde ibi ka commande ke kalo chamange nu ma fi ka bana o ba fi ko commande mana fulo abana ube do fana be moro olu be ube bo ni quartier la kata ni quartier la ube bo ni quartier la kata ni quartier ube tanu ka quartier do be tanu tayu fe o yele mali moro alkado awa mi fo de ka déclarer o mi flene za moro nyera la ni wulika jo ani sababa ana benwa mi alkado sedu la min Traoré ko ni ala sonama mi olu be joro mina ko lu na ko sugu bele jelike jamana denw bi se ka nafa cogo mina kurangola jamana denw ngana se ka jalaki sɔrɔ cogo si kula kurangola o bi janye de ala ka nguna ja te do kera de do kera ala ka nguna ja amin ni sebe ani ni bo sebe ngondo sebe mnu wawlo ko indépendant n'an y'ale kɔnɔ kuma bila an ka taa i k'a dɔn k'a fɔ indépendant a jagokɛyɔrɔ la min ka jago ye indépendance ye o kumana kanabila don ka lafiya di jamana bɛɛ lajɛlen Abdoulaye Mayiga groupe commerce an tɛ taa ye an ka taa groupe commerce la Asseyi Mandiaye an ka taa moro namu ni y'an ka cɛnin ye arajo la an ka cɛnin keji a bɛ se dɛ non tiɲɛ yɛrɛ la jɔnkɛla denmisɛn min don ala y'a fana sɔn wallahi an bɛ dugawu de k'a ye amin sabu dugawu bɛ kɛ samaden de ala ka si d'a ma n'o tɛ ani barika bangena awɔ o de don min ye anw fasada awɔ an b'a barika da a ka kan dɛ mɔgɔw bɛ min fɔ k'an bɔrɔntɔ n'a ye n'ale y'a fɔ siɲɛ kelen ka ti sen bilenni o ban o t'a bannen wa kuma in an bɛ ka taa ka segin a kan dɛ a banna an sɔn a bɛ k'i dalakɔrɔbɔ ye sɔn pɛnda aw minnu tun bɛ k'an kɔrɔma pɛnda Sidibe ka fɔli n bɛ sɔn ka sɔn a ma kana kɛ ko in ye su tɔɔrɔ dɛ ko n'i y'a dɛsɛlen k'a bila ka ti sen bilenni e ma tiɲɛ de fana don ayi a kɛra ka tɛmɛ o n'i ko ma k'a ye tɔɔrɔ Maliden fɛ yan e si banna ayi ni yɛrɛ tɛ tɔɔrɔ ko fana ye o sabu kɛ ko ye fɔ ko ye walama de mais i t'a fɔli to yen ne y'a dabila o wala a bɛnnen don an yɛrɛ da kuma de nana n'a ye ni kɛji ko kuma tun ma fɔ ne da tɛ se Kati Senko ma joona dɛ tɛmɛ ni Faziri n bɛ tɛmɛ ni Faziri ye Delta News n b'ale ta Bamuseru Asama a bɔlen dɔ ka i jɔ bi tuguni k'a kan ka fɔ k'a dɔn k'a fɔ min ye Imam Mahamudu Diko ale ka sɛbɛn o kunkanko kibaruya ye k'o kɛ mɛ mankutu caman ye bi o kɔnɔ ko kuma ne fana Mali tɛ faamuya ayi sago de tɛ Maliden na tun ko cɛ kana kuma ko Alpha ka kuma o ma kuma Alpha y'a faamu an ye Badawu bila kuma la ya tila k'o kɛlɛ o fana taara Faransi kana o ma foyi fɔ maa ye o y'o bila kuma la Badawu taara k'o kumana o bɔrɔndɔra o kɛra balawu ye a fana taara Faransi kana a ma fɛn fɔ maa ye tɛtɛw u y'a fɛ k'a ɲɔmɔnti k'a kɔri ka dɛsɛ sɛgɛ a concentré sigilen don a tɛ foyi fɔ maa ye a jo don dɛ n'i y'i bugɔtɔ i ka sogo nɔfɛ k'i y'a lakale dɛ k'an bila k'o ka kuma ni kumana k'an sɔrɔ k'an bɔrɔndɔ n'i ma kuma dun Yusu i k'a dɔn Delta News n'an y'ale ta Bamuseru Asama a ko sɛbɛn kɔnɔ kuma ayiwa ko sɛbɛn min n'o ye hakilina a y'o fɔ ka ɲɛsin Mali a jɔsenkurako ma n'o ye Imam Mahamudu Diko ye Yusu i b'a ye k'a fɔ ko sɛbɛn in kɔnɔ ko dɔw ko Mahamudu de ye masakɛ sigilan ye k'ale de bɛ masakɛ fana wuli ka bɔ yen ayiwa ko bɛɛ bɛ k'i ta fɔ nin ko in na o kumana ko min ye masakɛ sigibaa n'a binbaa ye a dɔ la ko fɛn min i k'a dɔn k'a bɛ san 10 bɔ ɲɔgɔn bɔ k'a kɔni ka wuli ka jɔw i k'a dɔn n'a ye ko natɔ ye a bɛ wuli ka jɔw kɛ u kama ko i k'a dɔn o ko wuli ka jɔw o kɛra sababu ye i k'a dɔn k'a fɔ Saudiyakaw olu kɔni y'a wele ni k'a jansa a ka o taama kɔfɛ ka bɔ Saudiya
i b'a ye k'a fɔ min y'i ka dɔn ni usazi ye n'o ye imam ye o kumana ko a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min y'i ka dɔn taabolow ye ko a kɛrɛnkɛrɛnnen ko an kan k'o lajɛ sa o kumana ko min y'i ka dɔn k'a fɔ nin ko ye sa i b'a ye k'a fɔ hali n'a y'a sɔrɔ fɛn min ye jamana maa ɲɛmaw ye olu ko maaw kana kamaru ɲɔgɔn kan imamu sigidenw ka bɔ i k'a dɔn Saudiya la n'o ye Magan jamana ye k'a kɛra jamako dan ye dɛ Wamisɛriw ka fɔ la k'o ye misaliw de ye ko jama bɔra ka wɔyɔ ka fa bɛɛ lajɛlen fa ko i n'a fɔ k'a fɔ min ye tubabu olu ka masakɛkɔrɔba minnu bɛ yen n'o ye Romains ka génération ye ko n'i ye jama y'a dɔn a bɛ hakili jigin o de la k'o bɛ ni cɛba in i k'a dɔn a b'a ka kunnawolo jira Wamisɛriw Asama ka fɔ la k'o de la sa ko i k'a dɔn k'a fɔ k'a ye laseli min kɛ nin ye ko laseli in k'a ɲɛsinnen don maa minnu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko y'an ka marakɛbaw ye an bɛ waati min na i ko bi furancɛ fanga a marakɛbaw ye o kumana ko ani a yɛrɛ jɛɲɔgɔnkɔrɔ minnu n'al'olu ye kɛlɛ kɛ ka tɛmɛ ayiwa fɛn min ye o jɛɲɔgɔnkɔrɔw la M5 RFP b'o la hakaja farajɛ jamana maaw ko kuma in bɛ ɲɛsin ninnu bɛɛ lajɛlen de fana ma ayiwa ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko a kɔni sɛbɛnlen don k'a jɛya ko dogo tɛ kuma in na o kumana ko fɛn min ye k'a dɔn k'a fɔ imamu nalen kɔ ka bɔ a ka taamaw la a ye jateminɛw kɛ a y'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye k'a dɔn sigili ko tɛna ko ɲabilen ko yala k'a bɛna baara daminɛ tuguni wa Wamisɛriw a ye tomi sigi ɲininkali tomi o kumana ko i k'a dɔn ko a tɛ bala maa la i k'a dɔn fɛn min ye imamu nalen kɔ ka bɔ Magan jamana la n'o ye Saudiya ye dɔgɔkun damadɔ o kɔfɛ a ka hakilina ta ni ka i k'a dɔn sɛbɛn bɔ k'o bila k'a fɔ hakilina min b'a ma faso a jɔsenkurako la hakaja Yusu ko ŋaniya tɛ a ma k'a fɔ k'a bɛ nata ani tɔnɔ de nɔfɛ k'o fana tɛ ko k'a fɔ ko a bɛ t'i yɛrɛ masu maa fana na k'o fana tɛ ko nka ko a ka sɛbɛn in carilen ko i k'a dɔn k'a fɔ k'a kɛra sira ye maa caman fana bolo minnu bɛ o sira in olu bɛ fɛ k'o minɛ a yɛrɛ jɛɲɔgɔnw fana na jateminɛkɛlaw olu ka fɔ la u ko sɛbɛn in ko n'o ye manifeste ye a dɔ la ko hakilina min dilen filɛ nin ye k'a bɛ i k'a dɔn fɛn damadɔ jira minnu ni k'a dɔn k'a fɔ sɛbɛn kɔnɔ ko a bɛ faamuyali se maa ma ko nka ko dɔw ta ye mun ye k'olu ɲɛ bɛ sɛbɛn a fiyɛ la nka u tɛ a panpara u t'o lajɛ a kɔnɔ u o lajɛ k'u tɛ sɛbɛn kundama lajɛ Yusu ko ye maa dɔw ka taabolo ye o kumana ko n'i ye jateminɛ ko kura foyi tɛ i k'a dɔn nin ko in na o ko nin kɔni ye jɔnko Ala dɔ fana ye ka ɲɛsin jama ma ko sabu i b'a ye k'a fɔ ko u ye wulikajɔw kɛ yan i k'a dɔn maa caman yɛrɛ farala a fana kan ka wulikajɔw kɛ k'a fɔ ko i k'a dɔn tiɲɛniw ani kɔrɔlenw ka taabolo ko olu tɛ hɛrɛ ye jamana ma ko dɔw nan'o yɛlɛma k'o kɛ u yɛrɛ kun kelen ka ko ye dɔw y'o yɛlɛma k'o kɛ taɲini sira ye dɔw y'o yɛlɛma k'o kɛ i k'a dɔn tɛgɛ nɔn fana sira ye ko a dun dabɔra yɛlɛma min kama ko yɛlɛma ɲininenba in malidenw fɛ ko yɛlɛma in ko nɔ ma bɔ a ko la yɛlɛma in ma ye fɔlɔ dɛ ko n'i ye ko kumaw ta k'u jateminɛ ko dɔɔni i bɛ se k'a fɔ ko min ye imamu ye k'a na kɛ a nimisalen don taabolo ninnu na an bɛ don min na i ko bi ko ye ko sabu laɲini kɛra wulikajɔ kɛra laɲini min kama o tɛ ka sabati ko yala ko a nimisara u ka fɛɛrɛ tigɛlen kɔrɔw la wa ayiwa Wamisɛriw Asama ka fɔ la a ko o la sa ko min ye sɛbɛn kɔnɔ kuma carinen ko bɛɛ lajɛlen kɔni ye fɛn dɔ fɔ bɛɛ ye fɛn dɔ miiri ko dɔw y'a jira k'a fɔ ko nin laseliba min kɛlen filɛ nin ye Imam Mahamudu Diko fɛ i k'a dɔn ko faamuyali don k'a ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ko cikan fana don ka ɲɛsin marakɛbaw ma ayiwa ko maa kan ka fɛn min faamu nin bɛɛ la i b'a ye k'a fɔ ko sɛbɛn kɔnɔ ko k'i k'a ɲini k'o dɔn ani sɛbɛn kɔnɔ ko bɛ kungilenna min ko fɔ k'i k'a ɲini k'o fana dɔn k'o de ye fɛn kɛta fɔlɔ ye yanni k'i hakilina fɔ sɛbɛn in kan ani yanni i k'a dɔn sɛbɛn a fiyɛ lajɛ k'a sɔrɔ i m'a jɔ kundama n'a panparan fana lajɛ o kumana Yusu Wamisɛriw ka fɔ la a ko sɛbɛn kɔnɔna ko maa bɛ se k'a fɔ k'a jɛlen don i ko nɔnɔ kɛnɛ ko nɔgɔ t'a la sɛbɛn kɔnɔ kuma kɔni ko nɔgɔ foyi t'o la a ko manifeste yɛrɛ filɛ nin ye ko dɔw ko i k'a dɔn Usaz k'a i k'a dɔn discours de don ko ye campagne discours ye ko campagne jumɛn don ko jamana ɲɛmaa ɲini campagne ko discours de don ko maaw ko ni don sera k'a kana bali maa la i k'a dɔn k'a mɛn ko imamu k'a y'i kanna bɔ bɛɛ bɛ k'i ta fɔ sɛlɛku mɛlɛku Wamisɛriw Asama ka fɔ la a ko hakilina ko dɔw ko hakilina dɔwɛrɛ tɛ imamu ma ko ye ko imamu bɛ ka i k'a dɔn sini ma sini o de labɛn ko min ye i k'a dɔn kalata nata ye ko k'i kan bɔ ko bɛɛ y'i ta fɔ nka o ma mɛn a yɛrɛ da maa si m'o mɛn a yɛrɛ da o ko malidenw kɔni k'u bɛ ka fɛn caman fɔ maliden bɛɛ man k'i kan bɔ bɛɛ kan k'i kannabɔ kɛ
n'o tɛ ko min filɛ nin ye i k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ i k'a dɔn o ko de labɛnna ayiwa ko fɛn min i k'a dɔn ko sɛbɛn ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko layidu olu bɛ i k'a dɔn sɛbɛn in kɔnɔ ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ ko fɛn min i k'a dɔn kumakan di ye o bɛ sɛbɛn in kɔnɔ o ko n'i ye sɛbɛn in ta k'a lajɛ k'i b'a ye k'a fɔ ko taa ka segin olu kɛlen don kuma dɔ kan o bɛ a yɛrɛkun kofɔ o kumana ko yala ko i k'a dɔn k'a fɔ ko Wamiseri ko n'ale ma fili ko nin kɔni ye fɛn ye k'a bɛ i k'a dɔn imamu ka nimisa de jira dɔɔni sabu wuli kun kɛra fɛn min ye marakɛbaw ye i k'a dɔn taabolo min ta o la ko tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la k'a b'a ka nimisa jira dɔɔni o kumana ko a y'a jira k'a fɔ a bɛ anw de kɛrɛfɛ a bɛ anw de kama yan o kumana a y'o ɲɔgɔnna caman fana fɔ an ye Yusu k'i b'a ye k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen kan ka faamuyali min kɛ ko jateminɛkɛlabaw olu ka fɔ la ani maa minnu bɛ kuma mugu ta k'a fɛsɛfɛsɛ ko i k'a dɔn analyse de discours olu ka fɔ la olu y'a jira k'a fɔ ko imamu seginna a yɛrɛ tɔgɔ ka siɲɛ caman ko min ye i k'a dɔn nin ko ye sa ko ani i k'a dɔn a bɛ ka kuma fɔ ka ɲɛsin jamakulu min ma k'olu weletɔ don ka fara a yɛrɛ kan wa ayiwa o fana tɛmɛnen kɔ i b'a ye k'a fɔ ko jateminɛw ko n'i y'a ye ko min ko minnu filɛ nin ye k'a ka wuli ka jɔ k'a b'a kuma fana fɛ ko maa ɲɛmaa minnu bɛ yen bi k'i b'a ye k'a fɔ ko olu ma i k'a dɔn ko caman don ba la koyi ko dɔw kɔni ye sɛbɛn in kunkan kuma yɛrɛ mɛn olu t'a kɔnɔ ko dɔn olu wulila k'u k'a ko k'a bɛɛ bɛ k'i ta fɔ o kumana ko a seginna a yɛrɛ tɔgɔ ka siɲɛ joli joli k'o fana kɛra dɔw ka tamasiɲɛ sɔrɔlen sɛbɛn in kɔnɔna la o kumana ko dɔw ko siɲɛ 30 k'a b'a fɔ ko zie n'a m'o fɔ a bɛ jɔn fɔ a tɛna fɔ ko t'i kɔni n'i ko nu ou bien u b'a fɔ ko an n'a jɛma kan i b'a sɔrɔ k'a ni dɔ jɛma kan k'an n'a jɛma kan tɛ anw m'a fɔ a ye a banna n'a ko zie a kɔni n'a fɔ ko tu o a banna tu m'amènes le pays de Gabou a ye kɛra jɛ i ka nin ye ti a ma diya dɛ tubabukan dɔnkili Yusu k'a kɔni mana bɔ Dawuda fɛ i b'a ye k'a fɔ ko maa caman bɛ yen bɛɛ ye haju di ko ye sɛbɛn in kɔnɔ kuma la nka hakilina min bɛ yen k'o ye jamana ɲɛmaa ko hakilina ye o ye dɔw fana ka faamuyali ye ko wa ko n'o kɛra fana k'o t'a dama kojugu ye koyi ko yala ko kɔlɔlɔ b'o kɔ wa k'o tɛ bala ka kɛ o kumana n'o kɛra don min fana k'o kana bala maaw la ko k'a sababu kɛ fɛn min ye ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ ko k'o t'a bolo ko bɛɛ mago bɛ kuluba la bɛɛ b'a fɛ nka bɛɛ ni kuluba man kan nka min ye i k'a dɔn nin ko ye sa ko ni kuluba ɲini dabɔra k'a dama ka kan bɛɛ la an ka girinkajɔ ni ŋaɲaki kɛ ko kalo nataw ni don nataw la ko n'a yera k'a fɔ maa min bɛ kuluba nɔfɛ k'a kana bala maa si la ko sɔnnikɔrɔ ko tɛ sans rancune Wamiseri a sama ka nɔbila don Delta News u ka bidon bɔli don Yusu Clément yɛrɛ mankan tɛ ka mɛn dɛ Clément Danbɛlɛ kɛ a bɔ a yɛrɛ de ya ma dɔn i b'a sɔrɔ corruption tɛ yen sisan ale ka jɛkulu bɛ corruption kɛlɛ de kɛ i b'a sɔrɔ corruption banna de peut-être i b'a sɔrɔ corruption banna walama e ka kuma kelen tɛna kɛ k'a ayi tɔ n'o corruption banna Clément ka n'a fɔ dɔrɔn voilà o ka d'an ye o n'o tɛ an famara a ma dɛ a tununna dɔɔnin dɛ bro an ka taa commune rural de Falo Falo aw ka dɔn nin bɛ bila mara fɛ Moro o muso kɔni wulilen don maire nɔfɛ Moro n'o kɔni kɛra aw ka dɔn min ye o ye maire Ita tiɲɛna ale ye mun kɛ maire muso kana bila dɛ ni muso bilali la i ye ko sɔrɔ dɛ Mamoudou Bouare min ye aw ka dɔn Falo aw ka dɔn min ye nin yɔrɔ kofalen ye i ka dɔn ONG min bɛ yen n'o ye ONG Luxe Development Moro de nana ka na dugukolo dɔ di dugukolo dugu ma a bɛ hectare 100 bɔ i n'a fɔ an ka jamana sariya y'a fɔ cogo min na min ye aw ka dɔn min ye muso ye ni fɛn fɛn kɛra aw ka dɔn ko muso ta kan ka kɛ 30% ye u y'a fɔ nka a tɛ ka kɛ a tɛ ka kɛ dɛ ko bɛɛ la dɛ a tɛ ka kɛ yɛrɛ ko si la a tɛ walayi kana fɔ ko bɛɛ dɛ e y'a ye a kɛra jumɛn na a tɛ ka kɛ foyi la sɛbɛn in kɔni ye sɛbɛn muso a ka sɛbɛn ko min fɔra a filɛ nin ye nka a tunɔ o tɛ k'a bɔ dɛ o tɛ k'a tunɔ bɔ musolakaw tɛ k'a tunɔ bɔ dɛ Moro o de filɛ nin ye ayiwa min ye o ɲɔgɔnna dɔ de filɛ nin ye waati min na o dira ONG Luxe Development Moro olu kɔni ye ni aw ka dɔn nin di Falo musow ma Falo yɛrɛ ale bɛ se bila cercle fɛ i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la nin dugu in k'a bɛ taa aw ka dɔn maa 50,000 la Moro waati min na o dira cɛw kɔni ye muso ta bɔ k'o d'u ma i ka dɔn awa min ye maire a don a ka dɔn maire Mamoudou Bouare yɛrɛ ko nin ye ko ɲuman ye ko ni muso y'u ka yɔrɔ sɔrɔ a ka dɔn k'olu t'a fɔ tare nka Moro maaw bɛ bɔ min galama i ka dɔn Mamoudou Bouare monsieur le maire Moro a ye sira fara ni muso ye dɛrɛ Mamoudou o fana bɛ kɛ tun a y'o kɛ dɛ
i dun ye kojugu kɛ dɛ. A ye sira fara ni muso ye muru a k'a dɔn min ye ka taa dugu wɛrɛ la a b'a dɔn k'a fɔ ale k'a dɔn maaw bɛ yɔrɔ minnu na minnu bɛ yen n'olu b'a sugandi yalima minnu bɛ yen i k'a dɔn n'olu kɛra sababu ye a ka kɛ maire ye k'a sɔrɔ olu yɛrɛ ka dugu tɛ dɛ a bɛ kɛ tuma min a k'a dɔn olu ma bɔ a kalama a ye a k'a dɔn min ye yɔrɔ in fa dɔ labila olu ye. O sɛbɛmɔgɔya kun ye jumɛn ye. A banna. Mamuruka o ma ɲa dɛ. A banna. Mun y'ale kɛ sɛbɛmɔgɔ ye. Moro o min kɛra sa i ka dɔn 30% min n'o dira musow ma k'a ye a k'a dɔn maire Buware k'a taara ka taa a yɔrɔ dɔ bɛ yen moro a k'a dɔn o musow k'a dɔn olu dɔnfɛn da la n'o ye a k'a dɔn Kabalabugu ye Kɔnbilabugu Kɔnbalabugu kɛ Kɔnbalabugu moro ani yɔrɔ dɔ bɛ yen n'u b'a wele ko Ndomikɔrɔbugu moro a waati min n'o kɛra i ka dɔn k'a ɲɛngɛnɛ bɔlen don olu nɔfɛ kalafili nata olu bɛ se ka kalafili a ye cogo min na moro kabini o de kɛra sa min ye Falo muso ye olu kɔni ko k'u ti jɛn n'a ye bi u ti jɛn n'a ye sini dugukolo in dira olu ma maire yɛrɛ a don maire yɛrɛ ta ni sugu bɛɛ lajɛlen kɛ. Ale taar'o kɛ ɲinsɔn ni jugusɔn ye. K'o kɛ ɲinsɔn ni jugusɔn minnu n'a ka kan k'a kumaniya olu ma wa Mali nin de bɛ kɛ Mali la yan maa min ni fɛn min ka kan k'o kumaniya o ma dɛ. Ka t'o di maa wɛrɛ ma. Ka taa kɛ tɔgɔ ɲini ni fɛn ɲini ni ɲinsɔn ni jugusɔn ni yɛrɛmasiw ye. A banna. O ye hɛrɛ ye wa. Moro waati min na nin ko bɛɛ lajɛlen kɛra sa musow kɔni ko a bɛ k'a dɔn olu t'a to yen. U kana to yen. Moro u taara ka taa n'a ye procureur général ɲɛkɔrɔ moro a k'a dɔn o ye jo di musow ma u ye kangari da a bɛna ta min ye a k'a dɔn kiiri dajara muso la a bɛna ta maire de kɛn bɛ k'i fasa yɔrɔ in nɔfɛ k'a ta ka di maa wɛrɛ ma. A bolomadalen mun de kan. Ɲininkali gɛlɛn. Muso a kana to yen dɛ. Ɲininkali gɛlɛn. Mamuru bolomadalen mana kɛ min kan a y'a bolo bɔ a kan. Sous-préfet o y'a wele préfet o ye Mamuru wele min ye bila préfet ani sous-préfet moro olu ye a wele ka kangari da ye k'a ka muso ka yɔrɔ sigi a ma k'a bɛna ta ko Mamuru de kɛn bɛ k'i nin yɔrɔ in minɛ ko fo o ka di maa minnu bɛna kala fili a ye. Ja Mamuru ye cɛ ye dɛ. Musow fana Ala ka hinɛ Amadu Tumani Ture la ale fana y'a fɔ san dɔ la yan ko Adama Sangare ka maaw ka dugukolo t'u bolo o de ye dɔ fara Adama ka feereli kan awɔ o fana kɛra Bamakɔ yan a bɛɛ n'Ala cɛ o de ye dɔ fara Adama ka feereli yɛrɛ kan. Préfet ani sous-préfet o tɛ gouvernement jɔyɔrɔ ye. Gouvernement yɛrɛ de y'o ye o yɛrɛ de ye gouvernement ye o de ye Mali ye. Olu bɛɛ ka kangari da ye. A tigɛ b'u la de. Mamuru. Walama a b'olu dakɔnɔ ɲi dama dɔn. A banna. O de don. Moro min kɛra sa i ka dɔn muso de wulilen don bi fo Mamuru ka taa min ye a ka dɔn yɔrɔ sɔrɔ Mamuru. Ni muso wulila kɔni min ye an cɛw ye an kɔni bɛ wuli o Moro a ka dɔn duguma bɛɛ lajɛlen a n'a lamini bɛɛ lajɛlen olu ko k'olu ma nin na maire kolon ye Moro i ka dɔn a maire min n'a bɛ a ka dɔn dugu bila ɲɔgɔn na Moro n'a bɛ kɛ sababu ye min ye ka maa dɔ ka dugukolo minɛ ka bɔ u bolo Moro ko olu ti jɛn n'a ye bi u ti jɛn n'a ye hali a k'a dɔn maa min bɛ yen n'o ye a ka 3e adjoint Moro o bɛɛ lajɛlen ko tiɲɛ yɛrɛ la ko maire i jo tɛ nin na Mamuru Buware i jo tɛ nin na ko maa ka dugukolo d'u ma. A kana taa ale kalata la n'o tɛ ale binna ka ban. A banna. A binna kabi kalata ma kɛ a t'a ɲɛ sɔrɔ dɛ. Wa muso ninnu olu ka maa ɲɛma Juma Tarawele Moro i ka dɔn min ye taama kɔni bolo dalen don Moro u ye taama dɔ kɛ nka hali bi olu tɛna nin to yen dɛ min ye a k'a dɔn min ye 3e maire adjoint Burama Sanɔgɔ min ye o ye ko sugu bɛɛ lajɛlen fɔ maire ɲɛna min n'a ɲɛsinnen don Sénégal ko ma maire ye nin min kɛ n'o ye Mamuru Buware ko i k'a dɔn k'a ye dan tɛmɛ k'a ka sabali ka maaw ka fɛnw t'u bolo. Sanɔgɔ tɛ sɔn a ma fiyewu. Sanɔgɔ tɛ sɔn a ma dɛ. O de ye Burama bila a la Burama tɛ don a fɛ ni jɛ la nka kɛlɛ tɔw bɛ maa min bolo musow ka ɲɛma e m'a fɔ ko Jɔn Tarawele musow ka ɲɛma min ko Juma Tarawele a dun fɔra an ka ɲamakalaw fɛ ko hali ni muru banna ko turamagan tɛ ban. A banna. Kumana Mamuru ye ko sɔrɔ dɛ. Moro min ye a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la hali muso dɔw ye sɛnɛ min k'a la maire ka maa dɔw bɛ olu taara ka taa tasuma don la dɔwɛrɛ ma kɛ min ye wolomasiri tabaw min ye a ka dɔn u taara olu minɛ olu bɛ kaso la bi. Jarimaw dɔrɔn tɛ ka tasuma bila an ka maloforo la. Olu bilalen don kiiri tigilamɔgɔw ka bolo kan. Jarimaw dɔrɔn tɛ ka tasuma don foro la. Jarimaw dɔrɔn tɛ dɛ. Bon ni maire sugu de bɛ dugu ci. An k'a sɛgɛsɛgɛ n'a ni maa dɔw tɛ jɛn ngoma ɲɔgɔn nin man ka kɛ ten ko k'i sigi ten nɔ bɛɛ k'o lajɛ o bɛ se ka kɛ cogo di. A banna o kuma min ye maire ye i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw ka dɔn k'i nin don maaw ka ko la k'a ko tiɲɛ o kuma Mamuru Buware k'a ka sigiyɔrɔ k'a damɛ n'ole kun bi. Maire tɔw bɛ jiri ɲini k'u ka sigida sɛgɛrɛ e b'a hɛrɛ ta ka bɔ i ka sigida la ka taa tɔgɔ ɲini kɛ yɔrɔ wɛrɛ la. Walahi. Ne ma ni ɲɔgɔnna maire ye kabi Ala ye n da. Christelle Kone ale ma deli k'a kuma mɛn.
Christelle Kone Mariam Gone ni ale ka fasiri i ton femme koro abana ayde albis ali be wodo c'est mon femme nga daro di baray o baramtu o bolo fla damba se nga ko ne be mbara de nya ayeni mbwale ko no bi o kuma barani gbalo ambu bela jele fo o ko ni ko kera ikado ka fo muso mi bi tege fla bla nyu angono ko gbalo e bi yere ke gbalo yi o na gwana ka muso ku nani ku gubu ku korofo aba fo ko ne tenta e fe ne be mbarade o de baramso yi abana baramso wallahi ne be mbarade o baramso o me mbarade e mana fe fe kene na otene toro ne be mbarade o de baramso yi wallahi mi mamunu wa fo ko ne ka sirate furu na ne be siginde ngoro ali ni ko e sa e tiere la ne promotion gwalo ba tege fla bla nyu ngono ka to goshi koro ko gwalo de o wale de ba ere ke gwalo muso yusu ko ti benai wa dusu makagu barari gwalo o gwalo ka do ka fo me annenge obege bara muso sa wajibi ka torma se ko tala wajibi ka torma an sigile yam na soro fini no wala mi le dabere mo le no musoro jengembe ko tere jugu yasiri abana ni kolokolo ko ya wallahi hal de marche andra fatigi balo nyini ro la na DCV mai kazo o fona ma fode we la mort yusu MVL aleke mbe katana ye yelemane bi yelemane merila ko daga bana ko kere ngani ta folo ye ko musoni do yi ba furukela o woro ningele na musoni wara yi kambo o furula ka di konyokema abana o machinile enza abana yusu ikado ka fo fasiri mami ka fasiri do ikado darame do akoko minye ningo ikabisonga ma chaman toro ko ningo bela jile damne na do jume ala musa do janvier kalo kile mugani shegi temene ikado minye ikado furusiri soba kono ko ikado ka fo ko afale do foka nyokuru shori ikado gidime ale be ikado serkili mi fe oyele mane serkili u bela jile banga marabulu folo fe no kai marabulu yusu inavola dala ko merga danga flana ale kera ikado furusiri ba mer kumita mana o sedu makasa sedu makasa abe furu siri lada ni sharia foko aida do furu sharia ula ana lada ula ko lum madan furu nyama flawi o lu ye tanda nawi ya sa ku blasira aya benye fo ananga furu sharia no ko de mariage aduna ni mbela kan benye fo ka ba o benye fo le ko ka ba furu nyama unyi ale bi furu la dama ba nyiningalu beta ganya shi kado ka fo furu nyoma flama minu kado ka fo ube nyininga o nyiningalu simve nyiningalu de beke ko karsa iya kanu ka furu karsa mawa yala iba fe furu la ba woko ko wi o kuma ko minyi kado mzofa na be nyininga ebe karsa fe furu la wa sabu jago ya ko tamve able ni evana ma fo wi o kuma na mere atabla la kui o na ube o ka dangani addi ka fo ni karsa wisa ka genyo ansiki nyonye mba fe furu la mere be soro ka bolo no blauke abe wuli abe nyon zumuzumu wa furu sirle yo ye o kuma na yusu ni ye furu konyo muso minye ko bai jara ikado ka fo bai jara mere ye ikado nyingali tengwa la wati mina o ya soro chenyi ngara muso de bai jara ya o de bai jara ye chenyi ngara chego kale ko ni mba bai ko la kwe bai jara ale nyini ngara ikado sien folo la amma kuma ayi karinye jikate abi kashi abi sanji jigi mere ko mungera bai ko yela ibe karsa fe furula wa sien flana na amma kuma ikado mere ko ni yisigisa sabu aletna se ga ngani ke chuko shila ni bai maka na ka dangani mata o kuma na minyi ikado mere ka konzi yu mamunu mbe munun ta me furu konyo yere gindana ubebe ka kuma bai fe bai ngede bi ka nyininga bai eti jabi kewa umau usinsi jabi ko ka wati mina nyininga ni flana kera bai ma jabi di sabana bai ko mere makontala bintala sini jarala kaw ya fatu wakasin ka miri ko na sumai ba fu yi gogoro filik enturu chela bai jara de ngede jarala kaw ya fatu o yuzu ayo ke wati mina ko afuru nyo ko jigitigara fo ka fo atoti ibai ka fo minye mere ani ka do furu sentigo ni furu silata malo be ifingi je bai ko ka tala bi atala sini o kuma o de dugu mine ikoro o no ko ni fe mi ka do mbugotigi doyi o sna ka fo te ko na ko ni bale fe ko ale beta sasa ku ka nyana bo o min fora wa bakari kamso ko kale hakli bola kale re
Segu terikɛ de ye n'o ye kɔɲɔkɛ ye Segu terikɛ Bakari Kamisogo Bakari ko ale y'o kuma mɛn waati min na wa k'ale bolila ka t'o fɔ a terikɛ ye ko terikɛ k'u kana nin ko bila dagirinda la k'u k'a kara kuru ka paraw ni bɔrɔkɔnɔbila de ka ɲi ko sabu ko lebu bɛna ale fa o kuma Yusu o yɔrɔnin kelen bɛɛ lajɛlen la u ci bila o npogotigi ma ka taa n'o ye kungilayɔrɔ la k'o kun kɛ mamudajɛngɛ y'i kɔrɔ ka naamu ka ɲa i k'a dɔn k'a fɔ k'a kɛ kɔɲɔmuso kun yɛrɛ ye koyi Yusu ka sɔrɔ ka segin ka na mɛri ka dangan min bɛ yen yanni o ka taa yɛlɛmane kɔnɔna la i k'a dɔn k'a fɔ u nana ka na furu kɛ kura ye ninnu y'o tɛgɛ nɔ bila i k'a dɔn furusɛbɛn na Yusu o de kɛra woyɔ ni gintan ye mototigiw bɛ moto funu u b'a mankan bɔ pipipi fo ka taa tɛmɛ kɔrɔlenw ka da la fo ka taa poussière wuli u la ye Yusu i k'a dɔn k'a fɔ mobiliw bɛ pipipi la bɛɛ lajɛlen bɛ taa ka segin na girinkajɔ ni ŋaɲaki a kɛra i k'a dɔn nisɔndiya dan yɛrɛ ko la joie o kumana min ye i k'a dɔn maa caman ye yɛlɛmane kɔnɔna la a k'a dɔn k'a fɔ Yusu olu ye kuma mɛn waati min na olu nisɔndiya kojugu u nana i k'a dɔn donbolo kɛ ka kɔɲɔmuso ni kɛɲɛkɛ k'a d'u ma fo k'u kuntunu a cɛ la cadeau kɔnɔ an ko a ma ko kɔnɔ cadeau i k'a dɔn k'u nan'o di furuɲɔgɔnma fila ninnu ma ko mɛri yɛrɛ min ye furu siri o furumuso mɛri furumuso dɛ o ye i k'a dɔn complet tafe complet i k'a dɔn a y'o tan di kɔɲɔmuso ma a sigilen a ma taa so ko Taba Konate o ye mɛri yɛrɛ furumuso ye o ye complet tan di kɔɲɔmuso ma i k'a dɔn tafe saba complet tan a ma hali wuli ka taa so a y'i sigilen y'a di kɔɲɔmuso ma yen nɔ Yusu ko yɛlɛmane i k'a dɔn k'a fɔ a dugutigi yɛrɛ k'o ye kuma mɛn waati min i k'a dɔn Janvier Traoré ale ko se o se b'u ye yɛlɛmane kɔnɔ k'u k'a bɛɛ kɛ muso kofɔlen in n'a furukɛ ye bi o fana ye i k'a dɔn donbolo kɛ min ye i k'a dɔn k'a fɔ furumuso kura ye u ka mɔgɔ min bɛ Faransi k'olu wele armoire o de nana kɛ ka yɔrɔ fa hali i b'i ɲɛna woloma la ka dɛsɛ Yusu fini ko tɛ ni a tɛna kɛ i k'a dɔn finikila usine ye sa tobilikɛ minɛnw ko tɛ ka cadeau kɛ ka fɔ ka ninnu yɛrɛ tunu a cɛ la min ye i k'a dɔn minɛmisɛn wɛrɛw ye furu ɲɔgɔnma ninnu wasara ni don sa ka o bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa d'u ma sibiri don ko sibiri tɛmɛnen y'i kɔrɔ kɔɲɔmuso moto kura taara d'a ma a sigilen a t'a dɔn a bɔra yɔrɔ min kɔɲɔmuso puissance a ma ɲi dɛ siga t'a la o kuma Yusu min ye i k'a dɔn k'a fɔ a yɛrɛ t'a dɔn a bɔra yɔrɔ o yɔrɔ la maaw nisɔndiyalen bɛɛ kɔni bɛ k'a sɔn ko n'i ye Segu i k'a dɔn Sanusi Kulubali n'i y'ale yɛrɛ lajɛ i k'a dɔn ka moto dilanna don ko réparateur don nka fa o ye polisi jalatigi ye yɛlɛmane kɔnɔna la Yusu i k'a dɔn ko Baye Jara ale n'a somɔgɔw kɔni i k'a dɔn k'u ta kɛra kumasulu ye nin don kama ko min ye i k'a dɔn silamɛ furu sirila kabi 2019 n'i t'o ko sugu la i b'o fɔ de yanni maaw ka taa sigi kɛnɛ kan i k'u bila lebu kɛnɛ kan o tumana ko min ye i k'a dɔn nin ko ye sa ko fɛn min ye i k'a dɔn ɲaamɛ ye n'o ye kɔɲɔkɛ yɛrɛ terikɛ ye k'o ye 50,000 de don nin kɔɲɔ labɛnni na n'o kun kɛra nin cogo la a kun bɛ kɛ nimisa ye dɛ o kuma Baye Jara ko kabi nin ko kɛ ni bi cɛ maa si m'a ye kɛnɛma maa t'a kibaruya dɔn maa t'a kungilenna kelen dɔn o kuma Baye Jara kɛra tunu belenketew ye wa mankutu de kɛ n bɛ ka yɛlɛmane lamini bi Yusu nka kɔɲɔkura ale kɔni wasara fo k'a kɛ a wasa cɛ bɔ o kumana min ye M Darame ye a ka nɔbila sɛbɛn nin ye Awa Gasama k'u ka dugu sauveler don dɛ sauveler don dɛ muso dɔ i b'a cɛla a ɲɛnabɔra dɔ ɲɛnabɔra MVL an y'a bɔ o kɔnɔ M Darame ka nɔbila sɛbɛn don Yusu Moro kunnafoni banna nka min n'o bɛ kunnafoni laban min ye san gouverneur a kura o sigira maa wɛrɛ tɛ Usumani Sangare colonel Usumani Sangare Moro ko maa min don ko maa don a ye kalan kɛ yɔrɔbaw la Moro i ka dɔn a ye dɔɔnin kɛ wa adamadenya b'a la Moro a k'a dɔn a tɛmɛna yɔrɔ o yɔrɔ n'a ye baara kɛ Moro k'olu bɛɛ lajɛlen b'a tanu olu bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ maa ɲɛnama don o tuma Sangaw ko gouvernement min dara k'a ko awa k'a dɔn Mali sanko tɛ fɛnko tɛ an bɛɛ lajɛlen Maliden ye Usumani Sangare colonel i ka dɔn a ko a bɛɛ lajɛlen ka jɛ ale kelen tɛ se wa ani san bɛɛ lajɛlen ka jɛ walasa san bɛ taa ɲɛ ka san yiriwa ko yɔrɔ kura don k'a ma nɔgɔn dɛ mais n'u sɔnna k'u bolo di ɲɔgɔn ma ko yiriwa bɛna wa n b'a dɔn maa b'a dɛmɛ n'o ye san procureur ye Dramani Kante a k'a wasa don a la a b'a dɛmɛ san a banna procureur bɛ yen ko Dramani Kante a b'a dɛmɛ f'a se ko Damayira o tuma Dara y'o maa ye le nouveau gouverneur voilà Ousmane Sangare voilà le colonel ala k'a diya na gardez-vous po o kuma Yusu an k'a bila yan bi waati kɔrɔ aw k'an bɛn